bon ni ñeñinin kalim min ke ko dode ko bolomina ka faranfansiya di alema u ka mɔgɔw lafiya bolomina kono jigi diɲɛ tɛmɛn'o kan sa diɲɛ tɛmɛn'o kan mɔgɔw ka faamu tɛmɛn'o kan pewu anw bɛ min na jamana in kɔnɔ tawhidi ka faamu shiriku ka bila sunna ka faamu bida ka bila mais bolomina ni bolo jigi mɔgɔw tɛmɛn'o kan mɔgɔw ka hakili sɔrɔ masa an bɛ min fɔ fɔlɔ la yɛrɛ fɔlɔ ko n bɛ delila ɲini dɛ bolo mina bolo jigi n bɛ delila ɲini majahabi si tɛ ni ka bolo jigi ka sali majahabi naani k'i bolo jigi ka sali a bɛ majahabi malikiya dɔrɔn de la majahabi si tɛ ni k'i bolo jigi ka sali n'a b'a kɔnɔ ni majahabi malikiya tɛ majahabi yɛrɛ la bolo jigi tɛ majahabi si la ni majahabi malikiya tɛ majahabi malikiya yɛrɛ de ma maliki ka kuma faamu maliki ma salli ka bolo jiga bara ko maliki de tun ye ciden ka misiri alimami maliki ni taara fiqhu sunnata li shaydu sabiqi ako maliki ma deli ka salli ka bolo jiga bara maliki tumba bolo de mina fo kata sa maliki yɛrɛ ka ɲanamaya kɔnɔ a ye kitabu kelen pewu de dilana bolo ye muwata maliki a ye bolo mina de don a kɔnɔ aye bolo mina de da ko inna ma sara al-anbiya umruna an yara aymana la samaina fi salat ayo hadisa de do hadisa minna na bukhari kono de o hadisa kelen de fule mu wata kono maliki yo de do ko ciden ko an nabi nyumam ala ya nya mariya bolo mina ka salli nabi nyuma shite na ya bolo jigi ka salli ciden shite na ya bolo jigi ka salli maliki yo hadisa do ko ciden ko an nabi nyumam ala ya nyamariya nambe salle anka kini mbolo danu mambolo ka anka aray bukhari sahala ibn sadika hadisata kana ya'muru rajulu an yara yaminan ala shimalihi fi salat maliki wa hadisa fana do mota ko ciren tumbe mugo nyamariya ika kini mbolo da nu mambolo kan ni be salle maliki yere de do mota ko bolo mina kasalle ayode do mota ko ewa sitta sahiha bukhari muslim tirmidhi abi dauda nasai ibn majah ibafu ninde masittu sahiha ni shita salli bondata kabo ite hadisa kelenye ko ika salliki bolo jigi ita hadisa kelenye nunun be salli bonda kono nu ye ciden ka salli cogo fo ube min fo i bolo mina ka salli de sitta sahiha fengo fembe kono i bolo mina ka salli de shawal bani ko ako hadisa nana ko iki bolo jigi ka salli ako hadisa sahalente ako hadisa sahalen simana ku iko bolo mina ku iko bolo jigi ka sallo hadisa mana ate ki bolo mina fana ka salli uko hadisa bisaba nyogona nanala min ka kene min ye defue min ye hasanwe hadisa bisaba nyogona nana ni be salli bolo mina ka salli ka bo sheba biduru bolo donc mbalima ki bolo mina ka salli o de sunnay ki bolo jigi ka salli a hadisa te harina hadisa bimbe defu do amasa ci de madele ka salli ka bolo jigi nko ma maliki ka kuma fa mu yoromi mudawwana maliki ka kuma ube kitabu min kono maliki mo jamnu ba fu mudawwana maliki ka kalande ye maliki nyinin ka sufe na filade kuma inde fa akon maliki ma ako sufe lala ni mo be na filala ibe salli yala abe daga yi kesimbe fenna ka salliwa maliki ko basika parce que fardani nafila te kelen bon akon maliki ma yali be se ka bere mina ka shinsa ka nafila sufe nafila ibe se ka bere mina ka shinsa ka salliwa maliki ko basika akon maliki ma sufe nafila la yala al qabdu ibe se ka fendo mina ina fila to isegena ibe se ka fendo mina wa kito sallila wa maliki ko wa ma fil faridati fala
وأما في النفل فلا بأس مالك كم من يقبضوه كفندو من كيتو سليلا فردا كناك من نافلة باسطة وما في الفريدة وما في الفرد لا أعرف وما في النفل فلا بأس كفم من كيتو سليلا فردادو ني فردادو نتو دو دي من ني نافلة دو باسطة parce que ciden tilela mogo do nu be nafila ube juru shiri nu shegena ube juru mina ijole nu nyana mina ube juru mina uya nyini ka fendo de mina kito sallila akonta do farlara de men nafila bashita ka fem mina maliki kambo de ma bo maliki gan kan ni qabru de maliki gan kan munu maliki ga kuma famu utara ninde bila bolomina ka ko maliki ko alete bolomina do fardala comme nafila bashita o maliki bo fo chogodi maliki be sika fo chogodi ko alete bolomina do fardala ka sura kam wata kono ako bolo kam mina kasali o be sege ka fo ko alete bolomina do chogodi fardala ka sura be wata kono ko ka bolomina kasali ko hari na ya suru maliki na yenni fo ka ko farda ikani bolomina nafila ikamina majhabi tigido chidente maliki yennin kuma min fo yeska delila min ye farago ke nafila ni farda bolomina lawa har na yasur maliki yennin fo eska delila be chide ka harisala ka farda ani nafila bonyo na bolomina la ka fo bolo be sika mina farda la me atesika mina farda la ube abesika mina nafila la yeska har na yasur maliki yo fo delila bo lawa kai sisina ke ka farda ni nafila bonyo na bolomina lawa delilate donc maliki gan kawde man maliki ka kuma fa maliki ma fa lete bolomina do de maliki ko de nafila la ka femmina isegana nafila la ka fendo mina kito nafila sallila ka fendo mina maliki ko atode do farrara mi daga nafila la me qabru te bolomina te de donyen nim fo kambila sira kan ni iranna mamrul lamin sinkati doni ke boga min tumbe madina fo aka kitabu ya adwal bayan yaro alle sire murtane ne ulube fiqh nunun durusire bu kala kunye do awa kon ninde ye maliki gan kawmina bolomina kola ako kabudun ka fendo mina kito sallila maliki kambo de ma maliki kanta ma ko alete bolomina do sallila de aye bolomina do akam wata ko awa bolo jigi ko min be akataw be maliki gan kawde bolo wa maliki kam kuma famu sino majhabi tigi site min sallira ka bolo jiga majhabi tigi te wakati sera inshallah ko wakati sera